sɔgɔma Adama. N bɛ fo munna e ye ko mun kɛ i bɛ kan to yen i bɛ tila k'an fo a ye ko mun kɛ a ye n tɔɔrɔ dɛ a ye n tɔɔrɔ fo ka taa n se n dan na walahi e ma se ka ko foyi kɛ an ka quartier in kɔnɔna na sigida in kɔnɔna na e ma se ka furu mɔgɔ si ma fo ka na furu u dɔgɔkɛ de ma E kɔni bɛ ka baga ne ma ne bɛ fara doni min kama e ko ne ka ne makɔnɔ nin tɛ ne nɔ ye dɛ i bɛ ka baga ne ma de. A bɛna banna sa ne kana e makɔnɔ e kana ne makɔnɔ o kɔrɔ e kana furu ne ye wolo dɔgɔnin ma wa aw ka tila ka installer fo ne ka so kɔnɔna na wa n ka salon kelen kɔnɔna na wa n'i ye n ye i bɛ tila ka n dalakɔrɔba tugun n b'i deli ala kama n ye ka n to yen ni n ka dusukasi ye. Awɔ ne dun sigira. Awɔ mais ne tun bɛ fɛ ka ci dɔ f'e ɲɛna. Awɔ i b'a dɔn kɛ grand frère ka ko de don ne t'a dɔn ne ye mun k'a la n b'a fɛ i ka kuma fɛ n'a sɔrɔ n'i ye mun k'a la a ka yafa ma a kɛra ne jo ye a kɛra ne jalaki parce que ne tɛ mankan fɛ. Ok n y'a mɛn n bɛ kuma fɛ parce que i b'a dɔn kɔrɔ ka ko ma nɔgɔn mais n bɛna kuma fɛ problème t'a la. Kɔrɔ salamu aleykum. Waaleykum salaam. Kɔrɔ baasi foyi tɛ yen. Yɔrɔ ka jan ne se ka wele ka t'i kunbɛn. Walayi cɛsina tagama o ka fisa ko la i ma. Yɔrɔ fɛ hali ne bɛ ci la. N yɛrɛ n ye tasigiden ta ko n jiginna gidɔrɔn da la n ko n bɛ sanpa kɛ ka. Suba yɔrɔ hali ne bɛ ci la ne wele ne b'i kunbɛn ka na yanni so gidɔrɔn so in ka jan dɔɔni. Ne yɛrɛ bɛ mago b'i la. E mago tun bɛ ne la. Ok. A fɔ yan dɔrɔn a fɔ. Non an t'a to n'an sera so n b'a ɲɛf'i ye. Fanga se so wa. Ayisa warabilen sogo diya kalama de sa. A fɔ yan dɔrɔn a fɔ dɔrɔn. Ok baasi tɛ kɔrɔ. Maramu ka ko de don wa. Maramu ko ne ka kuma i fɛ k'ale t'a dɔn a ye fɛn min k'i la n'ale bonya fɛn fɛn ɲɛsin ma k'i b'a refuser a bolo donc vraiment ko a jo b'a la a jo t'a la ko n ka kuma i fɛ k'a tɛ mankan fɛ. O de kun. Madame dun. Madame so kɔnɔ kɛ. Ne dɔgɔ. Ne taara jamana kɔfɛ. Ne ye fɛn bɛɛ bila ka n'a d'e ma o ma kɛ. O ye tiɲɛ. Hali an filɛ du mun kɔnɔ jɔn y'a du jɔ. Ne de m'a terrain san k'a du jɔ wa. E bɛ sɔgɔnɔna min na jɔn ka sɔgɔnɔna don. Bɛɛ bɛ de da yan. Hali e filɛ moto min sanfɛla la jɔn de ka moto. Ne b'a san ka d'i ma. Ma se kuma la fɛn bɛɛ bɛ de da yan. N dɔgɔ n bɛ min f'i ɲɛna i muso tacogo dɔn dɛ sinon i bɛ tabali ta. I cogo di kɔrɔ. Cogo di cɛ e bɛna ne lajɔ fo kari kɔnɔna na ka ala minɛ ka ne dɔgɔya kari kɔnɔna yan. Kɔrɔ ni dɔgɔya ne bɛ y'a to an ka se so ne ma b'i kan e yɛrɛ ko wara sugu da kalama ko k'a ɲɛfɔ. Bon n bɛ min f'i ɲɛna dɔgɔ i muso tacogo dɔn. Ni min muso tacogo dɔn i bɛ tabali ta. N y'a mɛn kɔrɔ. Bɔn kuma diya i b'a kɛ to o de kun. A tile yɛrɛ de n bɛ taa ci la n bɛ tila i sɔrɔ so.
Adama an ce e nana an ye dumuni kɛ dɛ dumuni bɛ yen n'a sɔrɔ ni bɛ dɔ k'i kun. Ne fara. E fara Adama. Adama dugu furugu min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ne tun b'a fɛ ne ye mun k'i la i ka yafa n ma ne kɔni ne jo t'a la mɛ n b'a ɲini fɛ komi ala y'a kɛ ne kɛra yan sigibaga ye ka ban mɛ o bɔra e yɛrɛ de la parce que e taatɔ e ye kumakan minnu fɔ o de la ne fana min b'a kɔnɔ bilen mɛ ne fana kun t'a dɔn e dɔgɔnin de ye ne fo ne selen so kɔnɔ fotow yiralen o dun y'a sɔrɔ ko kɛra ka ban mɛ ne b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma i bɛ furugu min na i k'o dabila an ka mɔgɔya kɛ. Sira i mɛnna ka buja i mɛnna ka ɲini i mɛnna ka n kɔrɔma tigɛ wa i mɛnna k'i ɲɛbolo tigɛ n na i ye nin bɛɛ kɛ n na n y'aw bɛɛ muɲu mɛ sisan kɔni i ye minɛ k'an bugɔ de. A kuma banna sa o sisan de n y'a dɔn k'i tɛ maloya wa i ka malobaliya a kɔgɔra i bɛna ne lasigi e bɛna lavage du cerveau k'e bɛn'o kɛ ne kun sira e hakili la ko ne ye denmisɛnnin de wa bi ko ma ne wele dɛ sira e b'an ka du kɔnɔ mɔgɔ e b'a bɛɛ dɔn a y'an ka sɛ e b'a dɔn i kelen ka na so kɔnɔ ni e kelen k'a dɔn k'a fɔ ko y'an ka so mɛ i y'i furu sa e kun b'i furu sa ka taa kɛ hɔrɔnya la e man k'i sigi ne dɔgɔkɛ kunna e man k'o kɛ e bɛ n'i sigi ne dɔgɔkɛ kunna i ma maloya i ma taasi wa ne nalen i ni miiri k'a fɔ ko ne ye ko bɛɛ danga i bɛ tila k'i ka dɔn ko ka furuku dabila e hakili la ko muso ko kɛlɛ k'ale bɛn wa ne ni ka muso mɔgɔ wɛrɛ m'u ta fɔ ne dɔgɔkɛ o yiri so kelen kɔnɔ n kɛlen ka ɲɛfɛ i t'i ɲɛfɛ ayiwa n to yen dɔrɔn n bɛ fɛ n ka lafiya a banna furuku foyi tɛ yen min bɛ yen n to yen n ka lafiya. Ne ko k'i ka yafa n ma de mankan yɛrɛ de man di ne ye. E ma foyi kɛ walahi e ma foyi kɛ ne de y'a bɛɛ kɛ ne de ala minɛ ka wari ci i dɔgɔnin ma a ka so jɔ ka tila ka wari caman k'a ka muso furu wa o ma taa muso furu ta n kɛra n yɛrɛ ma jugu ye n kɛra n yɛrɛ ka n yɛrɛ kɔnɔ fara e tɛ ne de don n to yen n ka lafiya. Ni kɔni yafara ne ma a bɛ diya ne parce que ji bɔnnen tɛ se ka cɛ. Ayiwa aw k'aw jija ka nin di nin cɛ dɛ. Momo o donna ne ko k'i ka kuma grand frère fɛ ne yɛrɛ seginna ne kumana a fɛ halisa a diminen don ne kɔrɔ a tɛ kuma ne fɛ a tɛ dumuni kɛ mankan ka don ne n'ale ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni man di ne parce que ne tɛ mankan fɛ mɛ ko bɛ ko in na ne ma mun fɔ e ɲɛna parce que janni ne ka furu e ma ale ni ne de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ promesse caman tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ mɛ a taatɔ ko ne ma ko sira bɛ ne bolo ko ne kana ale makɔnɔ ko ne ka furu mɛ a kun sigilen tɛ n'a ye ko ne bɛna furu e de ma
Non, n y'a faamu sisan. Donc an ka kɛlɛ in bɛɛ kun y'o de. Non, ne y'a faamu parce que hali ne yɛrɛ don a tɛ bɛn ne ma. I m'a ye parce que e n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ale taara kɔfɛ e tilala ka na furu ale dɔgɔnin ma. Bon chaque fois a ɲɛ bɛ da i kan a bɛ énervé. C'est normal. Tiɲɛ yɛrɛ la. Non, mais t'inquiète n bɛ tila ka kuma grand frère fɛ. Ne n'ale yɛrɛ balimaya la an bɛ tila k'o compte régler inchallah. An bɛ ɲɔgɔn faamu. Problème foyi t'a la y'a mɛn. Sira, wuli ka bɔ yen. Yan ye sigiyɔrɔ yan. Mun ne kisɛ bilen den. N diyaɲamuso. I ka jaabi fɔlɔ-fɔlɔ. N'a fɔra ni dɔgɔnin ko o da. N yɛrɛ hala so kɔnɔ. Ka n'i da n'o ye. Mɔnɛ. O muso bɛ tilen ka ne kɔrɔma tigɛ yan. Walahi. Muso bɛ tiɲɛ. C'est bien dit. Rentre. O kɔrɔ ni kelen ka kuma na yɛrɛ o ka di wa? Maramu ye ci fɔ ne ɲɛna a ye basi fɔ n ɲɛna. Vraiment ne tun t'o bɛɛ dɔn a la. Mais kɔrɔ an nana halisa y'i bolo di dusu kan i ka sabali. N'a ma ɲɛ nin kɛra ka ban. Nin kɛra ji bɔlen nin a cɛcogo ma nɔgɔ quoi. Ne yɛrɛ b'a bɛɛ kalama bamananw b'a fɔ bamanankan na ten de. Ni ji bɔnna ka ban a tɛ se ka ca. Donc halisa an b'i deli i k'an mago to. Échec bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. I y'a faamu a ye. Kɔrɔ ni dɔgɔya la i bɛ yafa n ma yɛrɛ. Nin kɛra ji bɔlen de pour que an bɛ se ka village la famille kɔnɔ yan. I y'a faamu a kɔrɔ. Donc an nana o de la ka na deli la halisa i y'i bolo di dusu kan. Dɔgɔ. Aw ta sera a dan na sisan ne. Cogo min kɔrɔ. Aw y'u ka ko kɛ. Aw ma maloya n ma. Aw ma siran n ɲɛ. Ni fɛn min kɔ aw ye. Aw bɛ miiri o la. Dɔgɔnin fɛn bɛɛ kɛ e ye. Ne dɔgɔ ne bɛ ni min da ne bɛ sɔn ni e ka hɛrɛ de. Ni e m'i tasi. E yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ muso min fɛ. Ne taara tuba la ne dɔgɔ e y'o furu. I ma maloya. Dɔgɔ a to yɔrɔ la kuma kɛ. N nana so kɔnɔ. N y'a ye n ma kuma si fɛ n y'aw to yen. Mais sisan aw kafara aw yaadala ko bɛ na ne lasigi ko ka morali kɛ ne kun. Aw fɛ ka so. Kɔrɔ ye mun ye? N ko ka bɔ n ka so. Depuis quand kɔrɔ b'a kɛ? Depuis bi n y'aw gɛn. N tɛ fɛ k'aw fɔ si ɲɛna. C'est vrai k'aw kulonkɛ kɔrɔ. Dɔgɔ ne de ko n k'i ka bɔ n ka so. Wa a ye bɔ sisan. Fini ta t'a la, sanbara ta t'a la, wa ko hali bɛ minɛn dɔw ta o t'a la. N ka numéro b'i kun. Aw bɛna taa yɔrɔ min na i bɛ wele n b'a bɛɛ bila ka taa yen. Balimaya de. N k'i ka wuli a bɛ na so a bɔ.
Fɛ ka y'a bilen dɛ I mago bɛ fɛn fɛn na ba bɛɛ bila ka taa kɔrɔ a jateminɛ balima de bɛ sa kɔrɔ e bɛ sɔn ka gɛn tan ne de ko n ka wa taa aw fɛ yen yɔrɔ yɔrɔ ka di ye taa mɛ ala an ka minɛnw fana n ka taa moto ne de y'a san ka d'i ma fɛn fɛn bɛ so kɔnɔ yan ne de y'a bɛɛ san ka d'i ma wa fɛn min kan ka d'i ma n'i sera yɔrɔ min na dɛ I b'a fɔ ɲɛna o b'i sɔrɔ yen kɔrɔ y'a mɛn bon an taara n tɛ fɛ k'aw ɲɛ bilen dɛ Non, c'est très bien. Convocation de. Baarakɛyɔrɔ bɛɛ tigɛ I la bi. wa Bɛɛ lajɛlen tun ye bonya. Taa o taa I bɛ wari di bɛɛ lajɛlen ma baarakɛyɔrɔ in na. I y'a mɛn. Donc peut-être ko k'i ka taa ni convocation de wa police de bɛ yen. Ja entreprise min bɛ bi e de bɛ ka miliyɔn di tigi ma. Ne ye ciden de ye. Anw dun maloya la. Anw yɛrɛ nimisala kun na an y'i ka wari minɛ k'a dun quoi. Peut-être ko k'a mago bɛ na sisan wa police de bɛ k'i kɔnɔ. N'i nɔ kɔni yɛrɛ la wa I nɔ de b'a la. Ne b'a dɔn I kɔni minɛna. Ne taara. wa e ka na convocation di dɛ an kɔni an bɛna an b'a kɛ cogo di kɔrɔ an kɔni an bɛna taa e y'an gɛn ka bɔ kɔrɔ an bɛna taa joona quoi n ka den min bolo samiyɛ bɛ yen nɔ n bɛ taa so de a bɛna sogo an bɛ ɲɔgɔn wele e b'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn wele wa an bɛ ɲɔgɔn wele a yɛrɛ fan wa